Nin ye dusuma kasi kunnafoni ye k'a d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ an ka jamana ministère de la défense ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale kɔni bɔnɛna nin na ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ye binganiwale mun ta sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 o kɛra sababu ye ni an ka jamana ministère de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale kɔni bɔnɛna nin na kunnafoniya dira an ka finitigilakaw ka ɲɛma fɛ État major général des armées an ka jamana foroba jabaraniso kan ni o ye ORTM ye général d'armée Sadio Kamara ale kɔni bangera san 1979 a bangera dugu min na o de ye Kati ye a ye surasiya kalan caman kɛ o dɔ bɛ tali kɛ école militaire interarmée de Kulikoro a y'o kɛ ka tɛmɛ a ye kɛlɛbolo caman kɔni ɲɛmaya kɛ an ka jamana kɔnɔna na fo kana se an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye opération Maliba général d'armée Sadio Kamara a y'o ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ fɛn min ye opération Badenko a n'a ɲɔgɔnna caman général d'armée Sadio Kamara a ye ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ Mali ka basigi ni lakana hukumu kɔnɔna na fɛn min ye général d'armée Sadio Kamara ka ta san 2021 kana bila an bɛ wagati min na ko sisan a kɛra an ka jamana ministère de la défense ye min na a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ cogo min na an ka jamana finitigilakaw olu ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔli ko ɲɛ olu la fɛn min ye général d'armée Sadio Kamara a ka wulikajɔ bonyana o la kosɛbɛ an bɛ wagati min na ko sisan an b'a fɔ général d'armée Sadio Kamara Ala ka hinɛ Ala ka dayɔrɔ suma a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya tile fila tasibila o bɛna kɛ ka ɲɛsin an ka nin cɛba in ma ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara tasibila ninnu yɛrɛ bɛ daminɛ sini ntɛnɛn avril kalo tile 27 ka taa se avril kalo tile 28 ma san 2026 an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn min ye Kidali ye an ka wolomasiri taba minnu tun bɛ Kidali olu kɔni seginna ni ka na ANEFIS an bɛ wagati min na ko sisan u kɔni bɛ labɛn na yaasa u bɛ se ka taa fɛn min ye jatigɛwale tigilama minnu dagalen bɛ Kidali an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ se ka taa dankarikɛw bɛɛ lajɛlen ka bunahadamaden la an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka wolomasiri taba ma Ala ka basigi sabati an ka jamana ale kɔnɔna na nin kunnafoniya damadɔ de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi